Tebu ni nyami fo ako min ye seben dilo nunu nye we fulan ko foye sunna mo to ote me sira do daire la sisa ko do be se na sisa jamana kono ni kuma make wala tinyali be bonya we jumaye ni jinna furakere kilam wa saloli min wuli la sisa munum ba fuko be jinna furake ko doya bido ci alema fo sini karamo do be digi muso kade ale ba ke ka kala ka be diga ka digi muso ka tego ka digi muso ko be kalanka ka ko muso do tumbeta ale kara uruhiya ka ale ka kalanka ale ka sode kono ko tanke ni mo min beta uruhiya ka kata kalaka o be min kala muso yi tuma ma bor are karama be te akwa kana shi alema ako akana shi alema ako muso do fana betu segero be uruhiya kuka ado yere ba fo ko lu te ta furakiri kala la tuguni u te ta furakiri kala pe tanke no tara u be kuma sugu munu fuye donc ko kuma ka ke ola jamana kono aye kuma min fo tinya do ante siga be tinya tigna ne ko min ye tinya ye kuma ke aka parce que fin fule ni islamiya sariya ni be do ala akala de kado mun be nyala min te nyala ikodo bara tegin ka wule ka do ala doro ko be wori soro ko ni be do ala ke togo de bala ke togo nyini don ko ka kitabu ko ni ruqiya min fule ni ruqiyatu shar'iyya kitabu dilalen be ninka fatawa yere do dilalen no ninka doni ke ba ahli sunna wal jamaa ka doni ke ba baw mo kelen nu bu nyini ka ruqiya yin togo la fatawa baka fatawa yere mume kitabu mume ruqiya ka min be be ala min te be ala nu ye doni ke ba nyini ka ka setu be har ni ewa i do na shego Abdallah Bumbaji ni ya to sabe ni ya ato sabe ashhiru wal masu wal ainu ka setu mumen be bo eri keleni ko kuma kuran fasile fana haburisite ka setina abe uruqiya nyinin kali eri keleni ko Bumbaji uya dabu akamade eri keleni ko utanyinin ka foila nini salole ka kote min be ala min te be ala ka seti mumen Sheikh Salih Fawjan urqiyatu saraiya ni ya sabe ko Sheikh Salih Fawjan ayi muhadara dafalen kaka muhadara dafale conference dafale aya kaka min be ala min te be ala ke chogo munon bala kofo donc afulo do beta ko e madikali bunteme beta to da bunteme ala te buntebe atumbe uroke yake ahmara bun hanbali bake me folo nunu ma bara dayela kama fawjani ko kai ka bara dayire dayela kama bitigi yire ka dayela kama yire fembo yire la folo ko do be do ala mi mankala parce que ta wori ni de fule ka do ala ahmara bun hanbali nunu bunteme nunu uluma bara dayela kama alaka jonyuma wundredo aliya seranya bago dedo aliya seranya ni limania mimbula ni e wa setane mo mimmina nina nana nu kala ne ka setane beta nyoma ku barada yede uma ke wori ni fenye fana ulu ya ke de chidenya min fo mo mi be seki baliman na fani minye ka nafa ulu ta tumbo o chogode la hari ahmar ibn hanbal ya setane ge ka bo dola ahmar fatulen ko fe setane sagira kanama utara ahmara ka kalanden fe aye kalan kaka setane kuma na bana bato nenka ahmara kalanden ko setane ka boatin akonte bo akon ni be bo ni ma bombi bugode ahmara koy ka boy bo ibora munna ne ko ka wete ako ahmara be siralani de te siralani donc furo sira alanye iddu sukunga kalasi tawhid ka sabate re bolo furo limana ka sabati bolo parce que qur'ana kala inde be qur'ana be kala ni limane mini ala ya siranya de be o de be setane nge ninye folo ye ninka kuroshi upolo ni ala siranya sabatira limana sabatira qur'ana de kala ni duwa munu sabatira chide boro fulana
ubu yere bila minna ka kasetu ta kama ko ale ni jinna kumana ka to kasetu do arajola ube jinna do ba kanto ko nebi depuis nabi la Suleiman tilabile ale be nunu yen galonde nunu ye kamugo de tromper ku kanna folota Sheikh Abdallah Bombaji nyinin karanne ne yala jinna ka shi ka jawa ako jinna ni hada madembe shi to ko jinna ye ciden ka montonde ciden ko maru ummati ma baina 60 wa 70 aqallu ma yujawijuha ako ne ka ciden ko ne ka montombe bi wolon fulani bi woro ne nyonje min be temo ko kaddo jinna wote ciden ka montonde ciden ko le ka montombe bi woro ni bi wolon fulani nyonje jinna wul ye galontigala jinna yere nyona galontigala te o kuma caman mun be kasen nu be kuma wulu yen galonde ama jare uluma bombay nunu ni fawja nunu ba fo ni ye qur'ana kala bana bagato kan ni jinna kuma na ena kanka munun fo ye silamay fulu be te silamay na ko le silamay ba fo tonyali tebbe iben ni nay ba ke ka tonyo de bo na ko alete silamay ba wole kata silamiyama na ko bedo de karasa de mbilala de karasa de ko ida de minyi nin ka wala kana jinna nyinin ka nunu na ka fo jonyi bilanina ini jondo ini karamogo jumando nunu nye balawude jinna be galontige furakili kuna kana jinna nyinin ka nunu na e ba nyinin ka minna silamado silamata bochogo abe bochogo mi ena ko barawude ke me karamogo fulana ile ninne be baraka nyono na nin mo hake ba fu min nyinin ka nunu na idade ube galontige dobu kanto fana ko aleka ewa aledi jinna silama do de be barake nyonfe bombaji wa fawjanu kakka setu kono ko tebe e hada modem yerbe nyon jam fawjan ko jinna ni hada modem barake nyonya i nyona hada modem nyere bara nyonya la sisa na ba nye abetile ate galonti ga kaddo janko ko ni jinna be barake nyonya ni me janto yere la ko ni jinna be jana ibe ke corona filina yere korona firina ma fo ko lu ne jinna de be baraka ñoo fi donc ni jinna be baraka ñoo fi o bi ka ko la pew jinna ne te siga baraka ñoo fi o ka jinna be galon tigere ko ale islam ka suru islamate o ko yoro ni korosi ni jinna ka kuma ka setu la ko be to do arajo la de fisile mana tilembe de nunu nyangalombe o ko min fana ka kolosala wali muso a farkoro bede ka sutura ila kana magala bolo inteo kurana be kala ni liman ya minye ode finye be sham ode be jinnange ida girala ika kalanke aka me wali che kana maga wali muso na tenya ko be muso ani abalima muso do be tawba mina uba na jumara mu be tawba mina me e wali che kana wala maga wali muso la ibi dagira la ki ka kalaw kay kana ma piri ko ka kolosi piri ni te nya hari piri minali ko ake hakke min te mo de ake hakke min te mo de mi sew sala fawjan ko yem mun ke wala ube mo de ka category la je wala no ya do sebe mo munu nyo beta wa mo ga fuye no ya do emi mbo duguma beta wa tan duru foye ni ya do mo min nana fanta lama durme tabulu bo fa amba e take wata nunu nye ka hada madon kan na fulu de ngana mu kudu ake hakeni e doro ibe ka garjage soro min na ni te se ka ke fu ake hakeni doro min te mu toro parce que koko fana ni ya ke ni hakeni liman ya ni nyuma yae ala be baraka do ala ka temeni wori nyini ka hakki fu min te mu de me ka ke fana ebe mu fana kala halade lajje ka tige ka bila uka ube wa ke me fo do yere donc don ka ko nin ka korosala bunte me nunun tumba ka hamara nunun tumba ke ne nunu tunteni sarabai mina e har tuma mi cide nyere hadisa salen kono abeta tama dola nana dugu miseni dora burusula muso dona den nana cide ma ko bin ka bana de bala setane bala cide nye de yu salo setane borala cide tara ka tamada foka sagi kana setane masagi deina aban ni sonjara ka ba fulata kana ayado cide mana dombe na ka jama kana siradala cide na ka jama nale
ako ye setane ge ka bonde mina fo sisa amana ewa ni mba fula fule ciden ko sebo ma ye kelen ta ka kelen sagama o yere munye harisa sarhu bagaw bolo pour ni ciden ya be sagama dusukute dia ya te dia ko abe fembe miri wala ciden ko ye kelen ta ka kelen sagama ciden yere ni ke ake hakke barikana do e ka kola ina hinna mughula kana magala ni ba salo do fana ji ko min fulen ninye an ko duwawu be ke ji ka selfu yo okay bana bagato kelen kele e ye wori mina kelen kele de la iba kelen kele damana jide ta damana jide do aka minan kono ka kalanka ka katama nimmi ika kwala me e ye wori mina kelen kele de la bede e esara ado le betam minan bado sigi ka fa ka kalanka kono ka doke nin ka bidola ka doke nin ka bidola ulu bede yi ka wori duma kelen kelen mun nay ulu fara nyogon ka bargo jila al qajjan do be bargo de sigi ka kalanka kono bargo falenji ni min nana ina do che ka di ema ni min nana ina jote ka de nin tebbe a kelen kele de wori je ema kalanki kelen kele ye akadda mana jide kono katama mumbu bolo fana ni doni ke wa ma soama ka micro dilo ka bana baga to nyogon ka sokono ka micro dilo ka kwa be kala be ka sinya kele e ye wori mina be kelen kele de la iba kelen kele ka kalande kaka iba kelen kele ka kalande kaka ka wori mugo ka wori mina ka tu to nyogon ka sokono ka micro dilo sanfe kwa be kalanka be kai ha nunun te bewo ulu ye wori dima ye wori mina ale be ma kelen kelen de kelen kele kalan kaka e ya ka wori de minaw a kelen kele ka kala kaka dama kana fo be micro dilo ko be kalan kuka ha ube don ube ta uruqiya ka shetita ka di e ma ko écouteur do ikatilo la kaka e ya wori de mina e be ta ka shetita dale ma ko ka micro do akatilo la ngo ewa limaniya min be hada madina ni ala serenya min be hada ko be defa odela ni etara mo do ka kaseti ta ka di o madu ale tara ka ile wori di kaseti tiginde ma min ka kalambe kaseti kuna ale wori di odema ale wori di de ma ko ka kalanka ka aka kalanka ka kana foi be kaseti de ma ko aka sura tilola ado be mu wore ke jamana ni jamana ko telefone ko ale be wurukiyate telefoni ka wurugiya kene telefoni shaw sal fawjan fawye kakka seti kumana nimbe ka akon nimbe kurafati ni tromperia nube hada maden ka nafulutu wurugiya be kere mubasara mo bi koro me fe mo be fo jamana werela ebe telefoni ke ko ka telefoni dama ko ebe wurugiya ke ka saloni telefoni jamana ni jamana una o fana wori ci ema donc nunu nye kowe akono mogo ka sagi kata doni ke bawo ye kitabu min dila akama ani akata doni ke bawo ka kashitu lame uku yere koroshin nunuma urokiya konona da aya muso ko munufo anya doye mogo do ko ale ni aka muso beto katai ale na aka muso beto kata ko urokiya ke laba muso fasara ayere de yo fonyede uye muso murta ale mamimbe urokiya ke ko ale be muso fu ka muso murti che yere ma pew che yere de nana afonye fonka mbe misiri minna bako dikuru ko ale yere de tumbe muso inta kata moto la kata uroke ya tigi fa be uroke ya kaka tumami muso yere e wa fasora doni ate so ka yele ale ko fe moto la fo mimba le salo re kana le ta ka sokono kata na ka uroke ya kale ko banna ka yele ale ka ko be ni na de e yere ka muso ka ba ko ate yele e ko fe moto la ko mi ale ka furakele la ko o de bena le ta moto la ka yela ka abeta wuruqiya ka nutila la bena ngo nin ko rosite nin dabla nunu nya ko yewa aw badambe kata sunna ma badambe kata sariyama no wulila kono na fo buntemia tumba ka amara buntemia tunta a chokola de uluma barada daila kama ulutunte wori mina mugola
olu bu ka baara de la u b'u ka diina ko de la ni mɔgɔ min nan'u ma u bɛ kuranna kale ka limaniya min bɛ ala siranya min bɛ setanɛ fɛ ta i bɛ t'i ka mako la ala ka hakiliman d'a ma an tun bɛ dɔɔni min fɔ la o ye nin de ye habi u ka sagi urugiya sino a ka ɲi ni mɔgɔ min b'a k'a kɛ cogo ɲuman na a ka ɲi ka fɛn dɔ min ka ɲi mɔgɔw kana taa dɔmaw sɛgɛrɛ u kana taa kɔrɔnafilinaw fɛ u kana taa moriganaw fɛ u kana taa musirikow fɛ ni mɔgɔ min sera ka ɲɛ a ka ɲɛ janko an ka jamana ninnu kɔnɔ parce que mɔgɔ o mɔgɔ sisan ni dɔgɔtɔrɔw dɛsɛra mɔgɔ o mɔgɔ ka bana la ni ala ma far'i kan i bɛ don ko la dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni dɔgɔtɔrɔ dɛsɛra mɔgɔ o mɔgɔ ka bana la jamana kɔnɔ sisan ni ala ma far'i kan i ka diina yɛrɛ bɛ tiɲɛ parce que i taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ i bɛ fulankafoya de sɔrɔ yen wɔrɔkiya min filɛ nin ye kuranna ta hadisa ta a kɛ cogo ɲuman ka ɲini a ka kɛ o ka fisa kosɛbɛ mɔgɔw ka nafali b'a la kosɛbɛ ni mɔgɔ minnu sera ka kɛ ni a kɛ cogo ɲuman ye mais o fana ye ko minnu fara ka nin cogo la u ka ninnu bɔ a la o fana dantɛmɛw ni fɛn wɛrɛw b'a la donc minnu wari ɲiniw b'a la u fana bɛ na ni ko wɛrɛw ye ko in kɔnɔ donc ala k'an kisi kan tanga inshallah wagati sera subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk